سورة الملك مرق قفولي والسورة مكية مكان سورة وآياتها آية وجهته 30 آية بسبب نزلت أجينا بعد سورة الطور طوري سورة قفة إذن صلى الله عليه وسلم كان النترى أما أنتم بكان سورة دروسي ما كيف رمسوكا بيكي جليا يكان سورة دروسي تقول سورة أبدل كاتجيه قبر كله ni sara kan sura ndursilen tay bulo awa yeto qabru kono sura bedel likiye bismillah sura namna nana ala to arrahman alam yina la bole tiye alam yina kran tiye tabarakalladhi masaka hera jidil yadil mulku marabe masami bolo wa huwa ala kulli shay'in qadir yeseba yesembela jelenka الذي خلق الموت مسامي سيدا والحياة أو كنين ما يدا ليبلوكم أيكم أحسن عملا كني بارا لده سيا أيو فلان فور سيا ردانا نين ما ييره ورا فورات سيالا ورا لا يه نين ما يني سيدا ولو نيجي وانشة أبي جنبي كالاجة ناتو مين كبارا كني وهو العزيز الغفور هذا ليس مساي هذا ليس جنمو يا فمساي الذي مسامي خلق السبع سماوات سانفرا ورم فلادا طباقا كوكي بلي بلي ينيون سانفه ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت يتنيون دايه هنا مساكا داني نده alaka dani batro abe dalak yanute defo yara kafo kabakolo yorodo ko defo boyana ay defo tala ne farja albasara eka nyene plele sagi hal tara min futur la ibe ciyewa ibe defo ye na ye defo nyini alaka dani na ite defo ye de ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر فاتاه وهو حسير ولقد زينا السماء anyo masri no sangolo furo yede kaba kolo surumai anya masri ne fitlewi wala fle doloye waja'alna rujuman lishayatin shaytanu yere wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir tasma jangata anyo labe yere dolo ala edanku sabade fara ne shaytanu mun be yele kata sanfe abe dolo takulu be ko lubo oye dolo daku ndoye ani ka kaba kolo masri oyo danku ne ani ka ketta man senye nambe yoro do naye koro dole ni koro flabe yanfer yetli bi dole hawa ni yo kala ibado dole mi famin dole ye walilladheena kafaru bi rabbihim adhabu jahannama jangata be mogoye mamnu kafirara nu mariye wa bi'sal masir la banyoro jugara na koy akero ye ala kam kisama idha ulqu fiha mamna nu kerna jahannama kono sami'u la shahiqan be kasikame jahannama ye wa hiya tafur atro jahannama be wuli akununemba jahannama de uta jahannama funune soronya de takadu ala kam kisama be soronya tamayazu nabechi min al-ghayz kunungele molona kullama ulqiya fiha fawqa kuma ni jama karuna jahannama en kono sa'alahum khadanatuha jahannama kileti ko nyininga alam ya'tikum nadhir la ko musibama na umade munya useya kide umasoma moyan ko foye qalu bala bafu namcha kide nanamade ajana nadhir musibana namma fakadzabna anya nakalike wa qulna anko de ma nazzala Allah min shay anko alama foye jigide in antum awte mashiye illa fi dalalin kadila filiba وقالوا لو كنا نسمع ناس نكم بمنك أو نعقل ولا ناس نكم بأكلك ما كنا في أصحاب السعير تسمع دونك ولا ده جان ما دون وين فلا ردنا قولوا كنت ملك وكنت هكلي نوت نكم بأكلك بمنك وكنت نك تسمع دونك فاعترفوا بذنبهم ويرجع سونك إنه كجرمية فسوقا لأصحاب السعير أو تسمع دونك ويرجع إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق ألا يعلم ألا نامتي يعلم من خلق مغدو خلق أي ما من دند وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم
yala o darawa aw danarawa man fi samai masala masan be sanfɛ an yahsiba bikum al-arda kana ta dugukolo tunun'aw ye dɛ fa idha hiya tamur o y'a sɔrɔ dugukolo bɛ munumunu ka jigin n'aw ye yala o dara la k'ala tɛ dugukolo jigin n'a ye ala bɛ se k'o kɛ dɛ o la a ko masan bɛ sanfɛ i bɛ da la k'a fɔ ala bɛ sanfɛ o ye ala man kutu dɛ dɛ a bɛ yen cogo min na ale de b'o dɔn o la maa kana fɔ ala tɛ sanfɛ dɛ n'i y'o fɔ i bɛ maa kafiriya sabu yala galotigiya am amintum tiraw danayara de man fi samai masala masan bɛ an sanfɛ yursila alaykum hasiban fatina bɛlɛkɛrula ci aw ma fasata'lamuna kayfa nadhir o ni sabina dɔ ne ka kungosi bɛ cogo di ولقد كذب الذين من ne قبلهم yɛrɛ la mɔgɔ ye nakalli kɛ maa minnu kɔnɔw ɲɛ فكيف كان نكير ne ka dabali kɛra cogo di n'u ye ma bɛn dɛ أولم يروا yala olu ma dɔn إلى wa الطير ma filɛli kɛ ka taa kɔnɔ ma فوقهم o صافات sanfɛ kɔnɔ ye safalikɛla ye u bɛ kɔnɔkulu ye u bɛ safa u bɛ pan ɲɔgɔn fɛ fo k'u kama sama ka bɔ ɲɔgɔn na ويقبضن awa u b'u kama minɛ pani na ما يمسكهن a إلا dɔw yɛrɛ الرحمن u t'ale kama fɛgu fɛgu u b'u kama sama dɔrɔn u tɛ bin fana awa maa si t'u minɛ fo hinɛ masa dɛ إنه بكل شيء بشير ale ala ye yebaa ye إنه بكل شيء بصير yeli b'a dɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye أمن هذا الذي yala maa min هو جند لكم n'o ye kɛlɛden ye aw ye ينصركم n'o b'aw dɛmɛ jɔn de ye kɛlɛden ye aw ye min b'aw dɛmɛ من دون n'a ma kɛ ni ala ye الرحمن o tɛ ye dɛ إن الكافرون kafiri tɛ foyi la إلا في u bɛ غرور maratali de la ni nɛgɛ ni yɛrɛ nɛgɛ u b'o dɔrɔn de la dɛ من هذا الذي yala jɔn de ye masa ye masa min n'o b'aw garijɛgɛ إن أمسك رزقه n'a y'a ka garijɛgɛ tɔ minɛ بل o لجوا bila aw kana gɛlɛyara de في عتو awa yɛrɛ bonya kɔnɔ ونفور ani nun kɔrɔta أفمن يمشي مكبا yala maa min bɛ taama awa biribaa ye على a وجهه ɲɛda kan o de هذا kanalen don wa من يمشي maa min bɛ سويا taama darakɛɲɛ على صراط sira kan sira min مستقيم tilelen dɔn قل هو o de الذي k'a fɔ ala de ye masa ye أنشأكم n'a y'aw dan وجعل لكم ka السمع tulo lamɛnni kɛ aw ye ka والأبصار ɲɛna filɛli kɛ aw ye ni والأفئدة dusukula miiri قليلا ما fɛn تشكرون ka dɔgɔ n'a bɔ barika da ala ye قل هو الذي o de k'a fɔ ala de ye masa ye يراكم n'a y'aw dan في الأرض dugukolo la وإليه a bɛ تحشرون la k'a fɔ ka taa ala de ma dɛ ويقولون u b'a fɔ متى هذا wala الوعد ni layidu bɛ kɛ kuma إن jumɛn كنتم n'o sɔrɔ n'a صادقين ye tiɲɛtigi ye قل o de k'a fɔ إنما العلم dɔnni kɔni عند o الله b'a ala de yɔrɔ dɛ وإنما أنا نذير ne ye مبين kungosibaa ye n ka kungosi bangenen dɔn فلما رأوه tuma min na n'u زلفة ye lahara ye surunyafɛn ye سيئات وجوه الذين كفروا mɔgɔw ɲɛda cɛjugura mun kafirara وقيل o b'a kɔ هذا الذي كنتم به n tɛ تدعون filɛ fɛn ye a kun bɛ weleli kɛ a kun bɛ min wele dɛ k'a fɔ a ka wuli a ka wuli diɲɛ ka wuli diɲɛ ka wuli lahara kana lahara kana wa lahara filɛ kana nin ye dɛ قل n'o de k'a fɔ أرأيتم a ye kibaruya إن أهلكني الله n'ala ye ne halake ومن معي ani mɔgɔw bɛ fara n kan أو wala n'a رحمنا y'a hinɛ فمن يجير الكافرين من عذاب jɔn de أليم bɛ kafiriw kisi ka bɔ jankata la min diminen don dɛ قل هو o de k'a الرحمن fɔ o kɛbaa ye hinɛ masa de ye dɛ آمنا anw به limanira n'a ye وعليه an y'o توكلنا jigi sɛmɛ kan fana فستعلمون o de من bɛna هو dɔn في ضلال maa min bɛ fili la مبين n'o bangenen dɔn قل o de أرأيتم k'a fɔ a ye kibaruya إن أصبح ماؤكم n'a غورا ka ji labanna dunya fɛn ye فمن يأتيكم بماء jɔn معين de bɛ n'aw ma ni ji ye min bɛ kɛ ji ɲɛ ye dɛ kɔlɔn mana ja jɔn de bɛ se ka ji nati ala de b'a nati dɛ kafiri cɛ dɔ tun bɛ makan o ko ka pigasi to an bolo ani bɛrɛ k'an b'a ci ka taa bila ji la ale ka kɔlɔn jara a y'a ci ka dɛsɛ ala dɛ n'i y'a ye ji bɛ to kɔlɔn kɔnɔ ala de y'a di n'o tɛ n'ala y'ala ta a tɛ sɔrɔ dɛ